wuli kɛbagaw an bɛ foli ni tanuni di aw ma sabula maa minnu bɛ yen nɔ ni u ye u ka baara yɔrɔw la sɔrɔ ka ban ko nɔgɔn tɛ n'u sɔgɔlen don radio télé la an ka foli bɛ u ye minnu fana bɛ anw lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an bɛ foli belebeleba di aw bɛɛ lajɛlen ma maa caman fana bɛ sira la ka taga u ka baara yɔrɔw la u bɛ ka an lamɛn radio sanfɛ maa caman fana bɛ sokɔnɔnaw la nin sanga kɔnɔna la u ka radio bɛ radio camanw na ka se ka nin kunnafoniya in lasɔrɔ min b'a to u ka kunnasiriw olu bɛ ban pewu an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ bi kɔni ye tɛrɛ bi ye dɔgɔkun daminɛ o la an bɛ dugawu don kɛ ala ka hɛrɛ kɛ an faso ye fɔlɔ ala ka hɛrɛ kɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya jugu min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ala ka se ka solution teliman nɔgɔya maliyɛnw ye an ka se ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔna na o la bi tɛnɛ renouveau matin ale kɛnɛ kan kunnafoni kologirin caman kɔni bɛ an bolo kɔrɔ sɔɔni an bɛna don minnu kɔnɔna na ko o laseliw ka olu kɛ yanni o cɛ an ka foli bɛ lamɛnbaga jamakulu ye radio renouveau lamɛnbagaw aw ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ k'i bisimila bi tɛnɛ renouveau matin ale kɛnɛ kan o la an ka laseliw bɛna tali kɛ minnu kan bi an ka bakurubaw olu dɔ ye nin ye fɛn bɛ tali kɛ walawalali la walawalali bɛna kɛ aw ye bi kumako min kan o bɛ tali kɛ fake news la fake news ale ye fɛn jumɛn ye o kɔni ye angilɛlama ye a tubabukanama Isa Kawa Sidibe an n'ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o kan ni o bɛ tali kɛ fausse information na a to dun kan anw fɛ yan nɔ ni o bɛ tali kɛ kunnafoni kolon na o la Isa Kawa ye nin kumako in suganti kun jumɛn de la walasa a ka se ka ɲɛfɔli kɛ maliden kelen-kelenna ye sɔɔni aw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna la o laseliw olu bɛ kɛ anw ka bi ma welelen o ye Dr Modibo Soumare désormais k'ale de kɔni kɛra cadre des partis regroupement pour une transition réussie o maa ɲɛma ye o la anw ni Dr Soumare bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ kadiri ka tagabolo kura bɛna kɛ jumɛn ye ale bilalen a ɲɛmaya la sɔɔni an n'a bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ Soumare ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye o ko kan an y'a ye k'a fɔ kunnafoniya ko nasiratigɛ fɛ dɔgɔkun tɛmɛlen fɛn bɛ tali kɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko kinɛti kɔni baarakɛla dɔw ko olu kɔni fagara Sikaso marabolo kɔnɔna na o la walasa ka se ka kunnafoniya jɔnjɔn sɔrɔ nin waleya in kan an bɛna wuli bila Dirisa Jalo ma anw ka lasigiden n'o ka bɔ Sikaso ale ka se ka o kunnafoniyaw ka olu di an ma Isa Kaba ka wuli ka jɔ o hukumu kɔnɔna la anw ka bidon fɔli duman o bɛ Tikenja Fakoli bolo Tikenja Fakoli ale ka fɔli duman min bɛ an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na o titiri ye ko politique France Afrique an bɛna o fɔli duman yira aw la anw ka bi kɛnɛya kunnafoni o bɛ tali kɛ tension kan fɛn bɛ Dr Traoré Yusuf ko fɔ ale bɛna a da don o kibaruyaw la ka se ka ɲɛfɔli kɛ Alexis Kalambiri ale bɛ bisimila bi ka se ka hakilina di aw ma a ma sɔn min ma kunnafoni di gafew ɲɛfura fɔlɔ laseliw o fana bɛ kɛ bi sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna la Sori Ibrahim Diallo ale bɛ bisimila bi siraba kunnafoniyaw olu kɛnɛ kan i n'a fɔ laadalako la don kibaru o bɛ Amadou El Konare bolo ale ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira sɔɔni aw na ɲɔgɔn lasɔrɔ bamanankan cɛɲi kɛnɛ kan Amadu i ni sɔgɔma a bɛ cogo di an bɛ Ala tanu k'a fɔ somɔgɔw ka kɛnɛ baasi foyi tɛ a kɛra fama ye tile fila o ye laada ye min ye jɔ a kun labanw na an ta yɔrɔ dɔɔnin don yɔrɔ kelen o ye an bɛ taa an ka togodaw la fɛn minnu bɛ yen an bɛ t'olu bɔ sen nɔ n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn foro kɔnɔnaw ani nakɔ kɔnɔnaw olu ko ɲɛw la bamananw ko dɔnsen kelen tɛ dugu jɛ k'a bɛ nakɔ kɔnɔ san kalo 12 fɛnw tɛ nɔgɔya légumes tɛ nɔgɔya foyi tɛ nɔgɔya e ka nakɔ sɛnɛ dun ni aw y'a kanu k'aw ka duguba kɛ ni gɛlɛya ye n'an sera ni fɛn min y'aw ma an b'a gɛlɛya n'aw y'a dɔn k'a fɔ don min an taala ye ɲɔgɔn ye koyi Amadu e yɛrɛ de la k'a fɔ i ka kuma in kɔnɔ yan k'an taala ye ɲɔgɔn ye ko buru bɛ dɔ bolo nɔnɔ bɛ dɔ bɛ ko basi bɛ dɔ bolo nɔnɔ bɛ dɔ bolo donc an b'a dafa de aw min b'a sɛnɛ ni aw y'a gɛlɛya tubabu b'a fɔ min ma ko les idées doivent être convergentes hakilinaw ka bɛn kelen ma aw bɛ taa an ka tomati saba ta 400 ka na feere l'hôtel la tomati den kelen 100 i b'a sɔrɔ aw bɛ taa ta togodaw la maa min bɛ nakɔ sɛnɛ ka kɔlɔn sen ka essence gɛlɛman kɛ groupe la ka nɔgɔ san ka soli ka wuli an sen pɛrɛnni an nɔgɔ la an kamana ganɛ a bɛ taa an ka tomati sakiba ninnu san 700 ka n'olu feere l'hôtel la 10,000 kɔ o kuma bin de bɛ ka kɛ anw kan an fana ko de an bɛna fara ɲɔgɔn kan kɔsɛnɛna bɛɛ n'an bɛnna kan an ka tomati saba bɛ di 10,000 dɔrɔmɛ ti b'o la n'o kɛra an n'a dɔn dugubaw ni togodaw an jɔn dulonnen no jɔn na
manogo antagala nyogoyi ko fere jugu kelo fere ka jatemne ka jatemne surtout ambe wakati mne ko sita amadu do be ku profiter ni ambargo boina ko fem bela jilin to geleya donc ku ko o côté jatemne ko jatemne pe jula muso do do no bita anga sumauta anga supomu ta obina na ya amansi no ka ambulo do antegete da worka kuma na ko senana be ambena fara nyogonga ka hakina kelenda afana ma da da mana ambargo de siki faka ta anga da ba da na ko ko ine fene boala ko amano wale ko gadabla antagala nyoy me la dala ebe deligata mobili joka ne ka shuboro ni pombronta iba fere wati min kadi e bita wardi nan beno kan ana ya di mani ye cheka bonro kana kuma jula chama ne be se sa amina fara nyogonga ke ka nyesi o ko nunu sigatala o comportement nunu ko oluka dabla indu yandu ngai soni in kanu bogona nyogola so do donki baru ale kene kan ola bi kuna funu amba kene da ele ni wakati bolo da chikoy to Mali marabolo bela jilin konna la fonene fiye bena ci anga marabolo bela jilin kono fiye mi fangate bunya kosobe koro marabolo ka faranga chamanche marabolo gambi ko gele abina do oluka ro jam fleli la ka so wiya ke gongon blunye ola big liga ina kle bota hake ya uchugo ya winunu nye kaika oluta bi jo digiri bisaba ani konontona kulikoro oluta bege bisaba ani woro ye sika soko oluta bege digere bisaba ani naninye sigu oluta bi job bisaba ani durula mopti oluta bege digere bisaba ani naninye Tombouctou oluta bi job bisaba ani flala gawo oluta bege bisaba ani kelenye fembe talige kidalla oluta bi job digere muka ani shekina menaka oluta bege muka ani konontonye tawdini ka o kligaina oluka kile bota hakea obijo digere bisabala kuchala marabolo konona na kligaina oluka kile bota hakea obijo femme talike digere bisaba ani durula kitaka oluta beke digere bisaba ani wolonvlaye nyoro olufete tabeke bisaba ani wolonvlaye nara oluta bijo bisaba ndurula douanza oluta beke bisaba ani flaye sa tabeke bisaba ani dure banyangara oluta bijo bisaba ani flala joila ka oluta beke digere bisaba ani dure Bamako distriki konna la ko sankolo obena jeya fodede fiye bena ci mi fanga kon be se ka bonya wakati anu wakati bi clé journée konna la yoro jan fleli mu medamne bi kilometri wolonvla la kataka bila kononto bonyon ko la ko gele o wina na do o flelu la bi ka sababu yake gongon blonyi le bota hakea Bamako distriki konna na bi obeke digere bisaba ani woro yi Bamako na la mini sokoma na kene chira nege kanya woro temeleni sanga biduru ni sheki nye klebe na bi nege kanya tan ani sheki ni otemenani sanga bisaba ani fly ni wakati bolo da chogo ka di kanu waka jama kubli kilingili na bela jilema akunye malidin kilingili na bega siki ta fondo ika kle journée konna la ko ala ka bitenen kle heredi ambela jilema nege kanya wolo vla sanga muganu woro amabel kuna rebe temen don kibaru kuna foni ya lewe mkofa hali ni madominige amadu me sera dima tabarkala khti bashiye saka kara mugane shekinye numati na ngeenya wolonvla sanfe bele dugu be a yiramara kafo dugu kata se menye chige buguda munube anga foliba bela jelenya numati na janko anga mabakoro munube nu sogolendo radio Chiba FM bigonontoni fla tomi kononton wasa nenje muka miseka cheri yenga obiseka don anga kibore obika temesra chogofe mobili barala o chauffeur munube sra kan do ngoni foye ko uni chesiri olufana ka bara benen do maunu bolo fɛnw tani ka segima shu ani kile nga foli bu ye fana u b'an dɛmɛ kosɛbɛ an ka baaraw olu kɔnɔna la a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na dɔnkibaru kɛnɛ kan na minnu bakurubaw bɛna tali kɛ mali ni dɛmɛma jɛkulu cɛ koɲɛw bɛ cogo di jɛma minnu kɛlen do ka min ye k'a dɔn k'a fɔ kɔmɔdaga sigi ka ɲɛsin anw ka jamana ma mali bɛ kana se k'i yɛrɛ bɔ a kɔnɔ cogo min na kow taabolo bɛ cogo di an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na dɔnkibaru kɔnɔna la mali finitigilakaw b'a la ka sebaaya jɔnjɔn sɔrɔ kɛlɛ daga kannaw na bi o kɛlen do ka cɛden minnu yɛrɛ bɛ olu fari foni ka bila cogoya jumɛn na bi an bɛna k'a dɔn zolenda o fana kan ka bi sɔgɔmada in na dɔnkibaru ale kɛnɛ kanna na jugu dɔw bɛ olu kɔni ye bamanciba kulew ni jatigɛwale tigilamaw ye minnu tun b'a la ka bɔ kibaruya kunfɔlɔw la libi yanfanw fɛ ka tɛmɛ nigɛriw ko kasa ka don mali kɔnɔ kabako dara olu fana kan finitigila ka dɔw fɛ min ye k'a dɔn farafinna an bɛna kuma o fana kan o min yɛrɛ
ko yɛrɛ kɛlen don ka maaw dabali ban kosɛbɛ an ka bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanana na kibaruyaw nasiratigɛ wɛrɛ fana na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛ ni jamanadenw ka kanu minnu bɛ bi ka ɲɛsin jamana maraba kura minnu bɛ fanga kunna maa caman bɛ nin tile filanin na olu kɔni y'a kanu k'u ka denw tɔgɔ da jamanakuntigi Asimi Goyita ani minisiri ɲɛma Shogɛl Mayiga la min yɛrɛ fana bɛ Bafula bɛ kaw fɛ filanin dɔw sɔrɔla ye min ye cɛw ye o k'a dɔn ani muso ko kɔni fana tɔgɔ bɛna da bi sɔgɔmada in na denkundi senfɛ Asimi a n'a furumuso Lalala ninnu ye tɛmɛsenna kibaruya ye zolinda minnu ka bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kanana na baara o baara sinsinbere b'a la anw ka bi don kibaru saga 15 kɔnɔ an bɛna sinsin jɔsenba minnu kan kibaruya nasiratigɛ la o ye ninnu ye misɛnman caman bɛ ta ka bila olu cɛma sisan k'a kɛ karisa ani kɔrɔ ni tilebinba ni kɛɲɛka aw mun ye cɛw ni musow ni denmisɛnnin ni maaba n'aw sigilen don k'an mafilɛ a ye aw bisimila an bɛna aw bɔ kunnasiri la Renouveau jamakulu cɔ a la. aw ni ce a ye aw bisimila an ka sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanana na an y'a fɔ ten Mali ni a dɛmɛma jɛkulu k'a dɔn k'a fɔ awa dugu jɛ o jɛ kow b'a la ka don ka bɔ dugutilaw fɛ wula b'a sɔrɔ baaraw bilalen cogoya min na su kolen i k'a dɔn awa hakilinaw ni ɲɔgɔn ye wɛrɛw bɛ kɛ a kow kɔnɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ bi diɲɛma jamana caman bɛ minnu ye jamana sebatigiw ye olu kɔni b'a la k'u yɛrɛma ɲininka mun bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin Mali ma waasa hali bi Mali bɛ se ka don an kama kɔrɔ i n'a fɔ an b'a laɲini cogo min na ni o ye an ka nafasɔrɔ sira ye o ko kɛlen don ka diɲɛ jamana sebatigi caman kamana gan bi jango kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna jamana minnu bɛ yen ni olu ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye maaw ka jate la ka se ka i k'a dɔn an ka farafin jamanaw kɛ u tɛgɛ kɔnɔ fɛn ye ni k'a kɛ u ka nafasɔrɔ yɔrɔw fana ye ka an yɛrɛ to kɔlɔbɔ la min bɛ tali kɛ bi ka sabu kɛ i k'a dɔn jamana marabaa minnu bɛ yen olu yɛrɛ bɔra gindo caman kalama gindo minnu b'a jira k'a fɔ i n'a fɔ Mali kɔni ye jamana in nka jamana min bɛ yen ni a ka yɛrɛma hɔrɔnya hali bi n'a ka bi o tɛ a sagoya la Mali ye jamana min bɛ hali hakilina jɔnjɔn tali jamana mara kisa la o tɛ Mali yɛrɛ faamaw o kisa la waati tɛmɛnenw na o kuma ka kɛ ne o jateminɛ minnu kɛra bi hakili jagabɔ caman kɛra jamana ɲɛmaayaso fɛ bi jango mara kalifalen don minnu na waasa k'a dɔn k'a fɔ nin ko minnu b'a la ka kɛ Mali bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo di yɛrɛma hɔrɔnya min ko don o ye k'a fɔ ka se ka hakilina jɔnjɔn ta a ka jamana mara nasiratigɛ la ani Mali jamanadenw b'a fɛ u ka jamana ka kɛ kɛcogo mun ye ka se ka o hakilinaw ta u yɛrɛ ye a kana kɛ ye jamana faama ye nka hali n'i ye hakilina min ta n'o ye ɲuman yi ka jamana ma maa wɛrɛw bɛ dibidibini dogo la kɔfɛ n'o tɛ olu ni kanko ye olu de bɛ wuli ka bagabagaw ni k'a dɔn k'a fɔ jagoya kow ta ka sigi i dala o kuma o kow bɛ kɛ cogo don hakili jagabɔw bɛɛ kɔfɛ a yira k'a fɔ bi fɛn caman tun b'a la ka kɛ Mali kɔnɔ jɔngo a la minnu yɛrɛ hakilima tɛ se ka sɔn a ma cogo si la k'a fɔ e ka jamana ye i jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen ye a ka hakilinaw ni jamanadenw ka marabaa sugantilenw bɛ a kɔnɔ nka olu ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen ye kɔkanmaw ka hakilinaw ye a dun ma sɔrɔla k'a fɔ u ka tabiyaw ni an ka tabiyaw ani olu bɛ nafa min ɲinina o nafa kelen tɛ se anw ka jamanadenw ma o kuma ko waati sera an ka se k'an yɛrɛ firifiri o kow la o hakilina caman kɛlen don gɛlɛyaba ye Mali kan gɛlɛya minnu na fɛɛrɛ minnu bɛ o jamanaw bolo n'o ye ka kunnafoni di jɛkulusobaw ka olu su ni kibaruya lankolonw ye ka se ka diɲɛma su ka bila anw ka jamana la o baaraw caman sigira sen kan minnu yɛrɛ la waati selen jamana faamaw b'a fɛ minnu ka dabila o nasiratigɛw yɛrɛ la bi sɔgɔmada in na min bɛ tali kɛ diɲɛ seleke 4 kumaso wɛrɛ minnu ni kibaruya dila minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'o o dɔ ye Radio France Internationale RFI ka se min ye TV5 Monde ani i k'a dɔn Africa 24 France 24 dakurunya kelen diɲɛ yɛrɛ kibaruya di so n'a kibaruya di lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'u bɛ ka baara kɛ danganaya ni an ka jamana ka sariya yamaruyaw kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen welelen don bi sɔgɔmada in na minisiriso min ɲɛsinnen don kibaruya di ma waasa ka se ka sigi k'a fɔ ni hakili falen kɛ k'a dɔn an ka jamana bɛ bolo min kan bi anw b'a fɛ ni kibaruyaw bɛ di a ka di lakika kɔnɔna la ka kibaruya di yɛrɛ fana sariyaw bato i n'a fɔ jamana faamaw yɛrɛ fana ye layidu di cogo min na k'a fɔ kibaruya di sariya bɛ kɛ cogo min na olu na o bato ani kuma kana bilali jɔnjɔn min bɛ olu sariyaw bɛ bato nka min fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ na ni anw ka jamana cili ye n'o bɛ anw ka jamana bɔ ka di juguw ma o kuma f'u ka siri o dɔw kɛcogo da la a ka kɛ
e k'a dɔn baara sariya n'a tabiyaw kɔnɔ a kana kɛ maa su ka bila ɲɔgɔn na k'a dɔn lajɛw bɛna sigi sɔgɔmada in na jigiya b'a kan k'a fɔ ɲɔgɔn faamuya jɔnjɔnw na ye a ko kɔnɔna la ni min bɔra la renouveau bɛna kibaruyaw di aw ma a ɲɛkisɛ kan an y'a fɔ ten lakanako bɛ gun jumɛn kan Mali kɔnɔ bi a siga tɛ maa na bi bilen k'a fɔ Mali wolomasiri tabaw n'o y'an ka lakanabaw ye a fɛn o fɛn minnu ye sɔrɔdasiw ye minnu ye polisiw gardiw gendarmew ka se lakana bolofara minnu bɛ jamana kɔnɔ jango minnu bɛ kɛlɛ gun kan nin waati in na n'o ye an ka finitigilaka wolomasiri tabaw ye ko kɛnɛ taacogo ka ɲi kosɛbɛ lakana nasaratigɛ la a ma sɔrɔla k'a fɔ minɛn ntanya min tun bɛ fɔ kabi waati min na Amadu Tumani Ture kɔrɔfɛla mankanw wulila ko minɛn tɛ finitigilakaw bolo minɛnko kuma o bɛ ɲini ka bɔrɔ min fana gɛlɛya tun bɛ yen ko kɛlɛ dɔnbaliya kɛlɛ fɛɛrɛw dɔnbaliya ko o fana gɛlɛya tun bɛ an ka cɛden caman na a yira k'a fɔ o fana kumaw bɛ ɲini ka bɔ a la sabula ka kɛ ni jamana marabaaw ka cɛsiri ye diɲɛ sɔrɔdasi wɛrɛ minnu bɛ yen n'u bɛ kɛlɛ dɔn olu ka cɛdenw ye kalan minnu ni mugu yɛrɛ dɔɔni ani an ka cɛdenw bɛ taa kalan minnu kɛ wali jamana kan kɛlɛ nasaratigɛ la o caman nɔ b'a la ka ye an ka kɛnɛw kan na bi jango kɛlɛ daga la ka fara o kan fana cɛden yɛrɛ fana an ka laɲagari kɛlɛ kɔnɔ ni o ye ka finitigilakaw bila hukumu ɲuman kɔnɔ jango u bɛ se ka laɲagari jamana lafasali baaraw la yɛrɛ fɔ o fana kuma bɛ ɲini ka nɔgɔya fɛn min fana tun ye gɛlɛyaba ye o ye k'a fɔ kɛlɛ yɛrɛ fɛɛrɛ taacogo ni o bɛ tali kɛ minɛ filɛ cɛdenw filɛ nin ye an bɛna kɛlɛ ta cogo di waasa ka sebaya sɔrɔ juguw kan a yira k'a fɔ o fana baaraw ɲɛ sɔrɔlen o la sabula fɛɛrɛbolo minnu tun bɛ yen fɔlɔ i tun bɛ an ka Mali finitigilakaw dagalen ye u jabalaw la fɔ juguw bɛna bi u kan ka taa don an ka finitigilakaw dagayɔrɔ la ka taa n'an ka minɛ caman ye o kɔni a yira k'a fɔ o dabilalen bi pewu sabula an ka finitigilakaw yɛrɛ de bi wuli ka fɛlɛbɔ daminɛ bi n'o ye juguw bɛ fan jumɛn fɛ an y'u kana sɔrɔ yɔrɔ jumɛn fɛ walima kibaruyaw y'a jira k'a fɔ bamanji hakɛ joli ani tiɲɛnikɛla jumɛnw bɛ nin kuluwo in na jumɛnw bɛ nin cɛncɛn in sanfɛ jumɛnw bɛ nin furatu ninnu ni nin kungodaw kɔnɔna la o yɛrɛw de bɛ wuli ni ɲɛmaw ka danganaya ye ka se ka taa i k'a dɔn k'a fɔ mugu wuli u la su ani tile kuma dɔ ba ni lakanako la ni o ye ko ordre ma di an ma o kuma tɛ yen bilen lakana bolo kalifalen don maa minnu na k'a daminɛ minisiri minnu ɲɛsinnen don a ko ɲɛw ma ani jamana faama min yɛrɛ ye kɛlɛbolo sentigi ye fɔ ka se chef d'état-major général des armées ani lakana cɛden minnu bɛ nin cɛdenw ɲɛ minɛni la bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ la bi an ka jatew kɔnɔna la minnu na cɛden minnu ye kɛlɛ dugumamaw yɛrɛ ye kɛlɛ gun kan u k'u ka nisɔndiyaw jira u bɛ fara ɲɔgɔn kan olu yɛrɛ nisɔndiyalen don bi n'a fɔra an ka taa nin kungoda in na o fɔlɔ caman tun bɛ yɛrɛ fɔ dɔw yɛrɛ b'u denw cɔ a fa ka bɔ kɛlɛ cɛdenw na nka cɛden minnu bɛ yen bi n'a fɔra ko sini bɛ taa nin kungoda in na jugu nɔnɔbɔli la o yɛrɛ kɛlen don nisɔndiya ko ye cɛden caman bolo bi an yɛrɛ ni minnu ye hakili falen kɛ k'u to kɛlɛ gun kan bi k'a dɔn k'a fɔ lakana ko bɛ ka taa cogo min na n'a tora ten k'a jirɔja jigiya min tun bɛ maliden ye Mali lakanako la o baaraw olu bɛna sabati an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen bɛ sababa ma ɲakiliko bɛ danga jumɛn na CEDEAO i k'a dɔn ɲakiliw bɛ u nɔ la a ma sɔrɔla k'a fɔ Mali ta maga bɛ ɲini ka da dɔɔni sabula Burukina ale nalen paraw bila ko kɔnɔna la min yɛrɛ la u ye fɛɛrɛ kura ta min dafarada bɛ Mali ni Burukina ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ Mali ka gɛlɛya daminɛ ni sisan cɛ Soronadoba Goodluck Ebele Jonathan ale kɔni sugantira ka tani ka sekun fanga bonya kosɛbɛ ani k'a dɔn Jean Kasiburu ani délégation tɔ minnu bɛ CEDEAO cɔ a la nka o bɛɛ n'a ta fɛɛrɛ mun CEDEAO tun b'a fɛ Mali ka kɛ cogo min na hali bi bolo sen tɛ ka biri o kow da la o kama fanga dafirilen Burukina u ye yɛlɛma don u ka taabolo dɔw la ni o ye kuma kunfɔlɔw la jamana minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ ni ɲagili tɛ olu la olu ka kɛlɛbolo ɲɛmaw n'o ye u ka généraux ye CEDEAO yɛrɛ cɔ a la u y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'olu bila ka taa Burukina yɛlɛ u ka taa hakili falen kɛ ni Burukina sɔrɔdasiw ye k'a dɔn kow bɛ danga jumɛn na olu maa caman n'o ye jalatigibaw ye CEDEAO cɔ a la olu taara olu yɛrɛ bɛ ka makɔnɔni kɛ yen minnu na farafinna ka jɛkulu ani k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔ maaw na olu sɔrɔ yen waasa u ka kuma Burukina ta fɛɛrɛw kan Niger magan fana wulilen don yan a ma sɔrɔla k'a fɔ jamana ɲɛmaa siyɔrɔ min bɛ palais la o kɔni kɛlen don yɔrɔ ye o ma o bɛ ɲini ka min bila pewu ka sabu kɛ sɔmi kɛlen don
kama Nigerikaw fana bɔra ka bɔlɔ minɛ kunungo minnu na u y'u ka dɛmɛ sɛmɛnciya n'o ye jamanadenw ye ka ɲɛsin Mali jamana ma k'a fɔ ɲagili min taara ka da anw kan olu yɛrɛ fana ma jɛn ni o ye wa CEDEAO jamana ɲɛmaa minnu bɛ o ko yɛrɛ kɔmɔtigiya baaraw la k'u ka dusumankasayaw jira dakurunya kelen an ka farafinna woroduguya fa jamana faamaw b'a la ka jamana mara ni hakilina minnu ye a hakilina ninnu tɛ ka taa jamanaden bɛɛ jimi sira fɛ bi kosɛbɛ o kama mankan ni balika wuli k'u ka nisɔngoyaw jira olu fanga bonyalen don kosɛbɛ a jamana caman kɔnɔ an bɛ waatinin min na i b'a fɔ ko sisan min ye o ɲakili min sigilen don an ka jamana kan a gɛlɛya kɔni m'a la ka ye jamanadenw kan dɔɔni an bɛ waati min na i ko sisan hali ni y'a sɔrɔ jamana faamaw b'a la ka fɛɛrɛ ni wuli ka jɔ caman tigɛ waasa gɛlɛya ninnu bɛ se ka duga cogo min na gɛlɛya dɔw bɛ tali kɛ fɛnw sɔgɔnko la dɔw bɛ tali kɛ i k'a dɔn nafolo yɛrɛ falifalili la maaw ni ɲɔgɔn cɛ maaw ka wariko mago caman bɛ yen bi i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya misɛnnin b'a caman na jango sanni feere tigilama minnu bɛ minɛ ta jamana ani jamana u ka nafolow bɛ tɛmɛ bankiw ni warimaraso minnu fɛ gɛlɛya caman jateminɛlen don kow kɔnɔ ani karangadaw suara k'a sɔrɔ an ka jamana donitala minɛ n'o ye sofɛriw ye olu minnu bɛ wali jamanaw kan caman bɛ yen bi minnu yɛrɛ fana kamana ganlen don u nacogo la wa u jɔrɔlen fana wari min bɛ u bolo ye yala ni olu banna u bɛna a ko kɛ cogo di o fana ko b'o kama o bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲinini kɛ waasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya ninnu na cogoya min na min bɛ tali kɛ minɛnw sɔngɔko la k'a daminɛ siman na o b'a la ka taa yɛlɛ don n'a dugujɛ butigi caman yɛrɛ bɛ yen bi olu magasin simantigiw y'u ka siman butigiw da sɔgɔ fɔlɔ k'a sabu kɛ simanti ka sɔrɔ ka bila a kɔnɔ hali n'a bɛ sɔrɔ a tayɔrɔ sɔngɔ da ka gɛlɛn olu ma kosɛbɛ dɔw bɛ yen olu kɔni ye kunun ni kunnasini siman tɔni sɔrɔ 25,000 dɔw y'a sɔrɔ 26,000 o kɛra Bamakɔ fan caman o kɛra Kati ani a dafɛ dugu caman na olu la maa caman bɛ yen minnu b'a la ka siman bɔrɔ kelen feere bi 1,000 ni 300 1,000 ni 400 1,000 ani 500 yɔrɔ dɔw yɛrɛ la tɛgɛ tɛ ka da a kan kuma tɛ k'a feere o yɛrɛ kɛlen don gɛlɛyaba ye i k'a dɔn an ka sanni feere tigilamaw ani minnu yɛrɛ bɛ kɔlɔbɔ la waasa u bɛ se ka siman baaraw matarafa an ka jamana kɔnɔna la cogo min na maa caman ko nin bɛɛ ye waati la ko ye ko hakilinaw b'a la ka fara ɲɔgɔn kan dɔɔni waasa hali bi ɲɛ bɛ sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen la cogoya min na saga 41 cɔyi o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan nin waati na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ k'an lamɛn kumaso fɛn o fɛn fɛ ani minnu ɲɛ b'an na k'a dɔn k'a fɔ renouveau ka fara ɲɔgɔn kan kunfɔlɔw ye ninnu ye minnu bɛɛ lajɛlen jaw bɛna sɔrɔ ka di aw ma kibaruya tako 2nan kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ nɛgɛ ɲɛ 8 saga 7 waatiw la a ye to ni an ye Fanta Tongo ale bɛ taa ɲɛfɛ ni kibaruya tɔw ye Tongota fɔlɔw tun ye nin ye an ye minnu fara ɲɔgɔn kan bi tinɛdonya in na ladiriya kɔnɔna la n'i ye bi dugujɛ ka ɲi Amadu k'i fo i ka timinandiya la i y'a fɔ cogo min an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye Sori Ibrahim Jalo ale bisimila wagati sera o b'a jira k'a fɔ taa ni ka segin kunnafoniyaw olu di wagati sera aw ma bi tɛnɛndonya in na Sori bɛ Bamako fan jumɛn kunnafoniya jumɛn bɛ a bolo ka di kanubaga jamakulu ma an ka siraba lahalayaw kan ka fara bilasiralikanw kan an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi o ye Batɔma Kane i b'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira